serantolontan ko kun kan stade malien de Bamako bɛ bisimila Liberia pene civil fɛ sini sibiri septembre kalo tile 14 san 2024 na a ɲɔgɔndan bɛ tan Liberia kupu kafu saison 2024 2025 ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako filanan tagali don lasini kuma stade serantolantana ko baara caman sigira sen kan ka kɔn ɲɔgɔndan in ɲɛ lasini kuma caman kelen no ka bila match in kɔnɔ i n'a fɔ an ye match an kali minnu kɛ ana ye bɔra compétition na kɛ sisan nɔ Petrobama mɔgɔw ka kupu bon an ye victoire to la confiance yɛrɛ d'a ma tuguni ka se ka nin match in aborder quoi. Objectif ye jumɛn y'aw fan fɛ? Bon objectif kelen de b'an bolo ka don phase la ka se ka taa yɔrɔ jan phase la et puis ka kɛ champion ye ka Coupe du Mali ta ani Super Coupe. Stade degeli karamɔgɔ Mamutu Kani Muru le bɛ ka taa ni sebaya hakilina de ye. An ye baara o baara kɛ c'est pour que saison match in donna an bɛ se ka sen ɲuman sɔrɔ an bɛ se ka bi sɔrɔ ka don et puis an ti bi ta an hakilina an bɛ taa n'o de hakilina la pour que match retour bɛ se ka nɔgɔya an bolo ka qualification bɛ se ka kɛ. Coach a bɛ Pennsville tɔ dolantan ye donc. Bon an t'u dɔn kosɛbɛ image t'an bolo an ye entraîneur de on est technicien 15 à 10 minutes déjà on doit savoir système plan mon boulot et nous on a fait notre plan déjà arrive là-bas ce plan on va le mettre en place et n'a besoin que force pour que force casser on va casser pour que on se match manque inchallah. Tout ce que je souhaite dans ma vie c'est de faire passer ce tour là et nakra et je suis sûr et certain ndalo ala ko ndalo ngadem sunna ndalo bara min kera la inchallah on ala sunama j'ai la qualification ba sur inchallah. Sori Badiane stade Ɲamayaso mɔgɔ don a ka fɔla ɲina la ɲini ka bon a ka tɔn bolo kosɛbɛ n'i b'a dɔn ko salon saison na stade danna kupu kafu quart de finale la. An bɛ taa kupu de nɔfɛ ɲina mɔgɔ min taara quart de finale kɔni na o ko ambition tɛ se ka kɛ dɔ wɛrɛ kupu kɔ wala n'ala sɔnna an ye laban kɛ o kama aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn an ye recrutement min kɛ ɲina a ma kɛ fɛngɛ kama ka participation simple kama an y'a kɛ pour que ka kupu de ta n'ala sɔnna fana an bɛ kupu sɔrɔ n'ala sɔnna ma kuma ala ɲinɛ ma an bɛ yɔrɔ min na bi n tɛ se k'a f'i ye ko mɔgɔ ye an dɛmɛ an ye fɛn fɛn k'a bɛɛ kɛra fonds propre ye mais le ministre pas le ministère mais le ministre personnellement nous a remis 2 millions à nous et au Joliba pour aller yɛrɛ ka dɛmɛ mais ce qui est du ministère ta n'ala sɔnna ma ko o bɛ kɔfɛ. Dɔgɔkun kelen tagali kɔfɛ ɲɔgɔndan kɔsegini bɛ tan Bamakɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala seli don.